Bon, maintenant, ça n'est pas si carré, nimbe vidéomani, nimbe blogueur, nimbe radio, nimbe télé, nimbe kumakela. Vous avez comment on a fait du bien. Vous avez comment on a fait quoi. Juste. On a bien Conseil de sécurité des Nations Unies na qu'on a la olu fana la selo fana ke ka ɲɛsin Mali ma la min don ka Mali jugu minnu bɛ bi n'o ye banbaci wale maaw ye ma papa wale maaw ka olu jugɔrɔma don Mali kan ani mun ye lakanabaliya ye a bɛ waralen don halisa waati bɛɛ an b'a mɛn lakanabaliya bɛ yɔrɔ dɔ la duguw bɛ wulila gɛlɛya bɛ maaw kan an bɛna se ka na kuncɛ ni 4 septembre i n'a fɔ i y'a lase kɛ cogoya min na parce que bita ye kɛrɛnkɛrɛnni nka an na ninnu bɔ a da fɛ ka sɔrɔ ka na se 4 septembre ma a dɔw la Mamadou Talla walima Koniba Plé an na dɔɔnin sɔrɔ olu ka dɔ fɔ la yanni don nataw ni ɲɔgɔn cɛ honorable an bɛ taa jamana ye comité interministériel min bɛ de gestion des inondations juma tɛmɛnen ko tiɲɛni nɔ 122 o tun ye juma tɛmɛnen ta ye a ye mɔgɔ 47 ni kɔ kasara ser'olu de ma du 770 ni kɔ olu fana ye tɔɔrɔ sɔrɔ nin ko kɔnɔna la honorable état de catastrophe national walima naturel jamana ye a décrété inondation ninnu honorable Sidiki Kuyate nin ko in yalima na ko baralen don ou bien maa tun bɛ sigi ni ne k'a fɔ ko nin bɛ se ka na Mali jamana sɔrɔ maa 47,770 ni kɔ Dire mo kalama. Subhanallah. Tayani kɛra 30 ye. Sibi. I b'a dɔn ni y'an ka nin jamanaba in ta k'a lajɛ. Nin bɛɛ lase an ye minnu kɛ tan. A ye minnu nafa. Sibi an taara kasobonasigi kɛ kalo 9. Olu mɔgɔw hali ma yɔgɔyɔgɔ quoi. C'est-à-dire i b'a fɔ ko a ma kɛ quoi. Parce que u ye an dɔn san caman k'i lamɛn san caman k'i ka kɛta dɔn k'i kunkilenna dɔn o de kama ni k'i ma n ko jama dafara quoi. Voilà i ye nin kuma in fɔ. Oui jama dafara de koyi. Sibi mɔgɔ minnu bɛ kuma k'a dab'a kama ko n bɛ fɛ ka min fɔ bi o ka diya jama ye bi sini jama ka tila ka n fa ni n ba nɛni ou bien ka u leri bɔnna ko n ye nkalontigɛla ye n'i t'o kɔnɔ i b'a dɔn i bɛ yɔrɔ min na jamana ko la mais n'i b'o kɔnɔ e sulen don i lamɛnbagaw sulen don ni a ka n'a ɲɛma tigɛra a bɛ tila ka ɲɔgɔn ye n'aw kɔni bɔra suli in kɔnɔna la ni ɲɛma tigɛra a bɛ filɛli kɛ guloki in bɛ finman de ne bolo jɛman don ne tun b'a finman ko de la u bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini a bɛ yɔrɔ wɛrɛ ɲini quoi c'est pour que u bɛ cu kɔnɔ u bɛ ca kɔnɔ u bɛ ɲɔgɔn buruja kɔnɔ c'est-à-dire que u tɛ se ka ko dilan an y'an yɛrɛ sɔn minɛ ka bɔ olu ka nɔgɔya kɔnɔ o siratigɛ la bɛɛ ni min filɛ kɛnyɔrɔba alama bɛɛ ni jara yanni faransiko kɛlɛ ka taa se fo kun dama dɔ ma n'a tɔgɔma n'o de danpera ka taa ma mais mun de bɛ yen nɔ k'a m'o tɔɔrɔ sɔrɔ ou bien mun kɛlɛ de bɛ yen k'a m'o kɛ Kayi sirako la aw tɛ yen n'est-ce pas kɛlɛ fɛn fɛn kɛra la a tun b'a bɛɛ kɔnɔ maliyɛn joli yɛrɛ bɛ yen min bɔra o Kayi sirako kɛlɛ kalama man ca bi maliyɛn joli de bɛ yen min bɛ Kayi sirako gɛlɛya yɛrɛ dɔn ɲinan kelen bɛ Kayi sira yɛrɛ kɔ bon maintenant ça ne yɛrɛ bɛ n sigi ka yɛrɛ ɲininka nin bɛɛ vidéomani nin bɛɛ blogueur nin bɛɛ radio nin bɛɛ télé nin bɛɛ kumakɛla u ka kuma nafa ye jumɛn ye u ka kuma ka mun de fɔ an ye quoi juste honorable dun cɛsirilen don k'u bɛ fasoko la dɛ pas paga u cɛsirilen ni y'u ye fo bɛ mais e bɛ fasoko la e ka kɛta nafa dɔ fɔ an ye kɛ o de ye gɛlɛya ye n'i an bɛ musomaninw dɔw ni cɛmaninw dɔw la kuma bɛɛ armée tɔgɔla dɔnkili drapeau bɛ ta dɔw b'a fɔ nin bɛ faso fɛ n bɛ faso fɛ ni min ye drapeau t'u bolo drapeau min b'a bolo a bɛ ka musique min jouer a bɛ ka yɛrɛ yiralen min kɛ o dɔrɔn de y'ale ka sɔrɔ ye c'est à dire que ale b'a kɛ o dɔrɔn de kama a bɛ mun kalama armée ko la armée kɛra don min na a t'a dɔn
kɛlɛcɛ hakɛ m'an bolo bi a t'a dɔn muso hakɛ min bɛ yen n'u bɛ fili a la bi ale t'o dɔn muso hakɛ minnu bɛ yen bi n'a yelen don k'a fɔ k'olu sigilen don k'u cɛ maga n'u t'u cɛ yɛrɛ kibaruya kalama ale t'o kalama a bɛ ye k'a fɔ kɛlɛcɛw bɛ kɛlɛ kɔnɔ u bɛ fɔrɔn joli kɔnɔ bi ale tɛ fɛn kalama o la ale ka nin yɛrɛ yira bɛɛ kɔfɛ a ye mun appel kɛ k'o bɛ se ka kɛ bi miirina ye ka ɲɛsin armée ka kuntilenna ma ale sen bɛ se ka da walima ale bɛ se ka don armée ni juguya jumɛn cɛ ale ta ye jumɛn ye ka taa i so Facebook sanfɛ k'i dɔnkili da TikTok sanfɛ ko i bɛ armée kɔ armée dɛmɛ cogo di k'a firi lajɛ bɔ réseau sanfɛ k'ale bɛ ka armée dɛmɛ on dirait tɛ fɔ ko bɛɛ ka boli i ka biribiri bɛɛ ka boli i ka biribiri o wɔɔrɔ kɔrɔ k'a yira la ko dɔw tɛ boli la wa sinon bɛɛ y'a kɛ biribiri ye boli ye boli de ye n ko kuma kɔrɔ de ko i tɛ boli la i bɛ biribiri de la ayiwa donc sisan cɛ malikɛ de koyi ni yɛrɛ sɔnna ma ko an ka niveau de vie ko an ka hadamadenya yɛrɛ bɛ nin kasaka de la sɔn a ma k'a fɔ ko n'i ye min sɔrɔ o jamana kɔnɔ quoi a kana bali la quoi sɔn a ma quoi Sidi malidenw dɔ bɛ yen est-ce que lɔfɔ est-ce que an bɛ fɛ k'a fɔ tuma ma tiɲɛ d'u ma o maliden jumɛn ye minnu b'a fɔ ko ni Kuyatɛ m'a da don a la ko n t'a lamɛn quoi walima ni Kuyatɛ m'a fɔ quoi ni dati tiɲɛ tɛ quoi voilà est-ce que wagati ma tuma ma tiɲɛ d'u ma tiɲɛ dɔrɔn tɛ u y'a ye dɛ e k'a lajɛ Musa Zige Jara c'est-à-dire i bɛ fɛn damadɔ ta quoi wagati koron kama i bɛ fɛn damadɔ ta Mali kɔnɔ malidenw kibaruya fɔlɔ min dir'u ma o ko kun kan o ni ko yɛrɛ tiɲɛ ye min ye i b'a sɔrɔ o ka jan ɲɔgɔn na ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka o kelen kɛra k'o fila kɛ k'o saba kɛ k'o naani kɛ k'o tan kɛ et puis sisan an t'a yɛrɛ ɲininka nin kumakɛla ninnu ne b'u lamɛn kun jumɛn kama de ka mɔgɔ lamɛn i b'a dɔn a bɛ ka min fɔ nkalon don non tɔɔrɔ bɛ ne jumɛn sisan a t'an ka direct tigɛ fɔ kuran kɔni bɛ yen o kɔrɔ ko tɔɔrɔ in o ye confirmation dili a ma o nira an y'a bila Zige ka lahala la sisan an y'a bila yɔrɔ min na o de ye an ye lama dɔ de ta n'a bɛ fɔ o ma ko misali a bɛ ye ko fɛn caman caman ba nin wagati laban in na o girinna ka fɔ laselilikɛlaw dɔw fɛ mais kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ laseli min kɛ a bɛn nkalon Zige yɛrɛ ta in na o nira waati min na e nana kuma de maa caman ko ko nin de ye ko in kun yan sinon caman kun ye Zige mais ne bɛ ne ɲininka sisan olu mɔgɔw bɛ lamɛn mun kelen de kama minnu b'u lamɛn u b'u lamɛn mun kelen de kama sisan ɲininkali bɛ yen i bɔra maa ka wuya 1 2 3 4 fo k'a kɛ a yɛrɛ tɛ jate tuguni lamɛnni kɔni fɛ maa kan ka ɲininkali kɛ Siri a yera an fɛ yan parce que n bɛ fɛ ka kelen de f'i ye i b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kiri ko an wulila k'an jɔ maliden joli ye min tugura an kɔ kiri ka latilenni sira kɛlɛ la don min na yɛrɛ wolo yɛrɛ ko k'u bɛ taa kiri ko kuma fɔ palais de la culture la i ma malidenw dɔw wulilen k'u jɔ bon maliden bɛ mun de fɛ a yɛrɛ bɛ mun de fɛ au juste o de kama n'i bɛ kɛlɛ o kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ a danbe ka taa maa minnu bɛ yen ni olu n'a ka kan i k'i hakili to a la k'a fɔ ko Ala yɛrɛ ko k'ale bɛ mɔgɔ dɛmɛ mɔgɔ min fɛ ka yɛrɛ dɛmɛ sigi bɛ siratigɛ la an balimakɛ Alfuseni Sisoko Sitakili maire Sibi a taara kaso la kibaruya y'an sɔrɔ k'a fɔ ko nin balimakɛ in a bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ a n'a jɛɲɔgɔn 4 nka anw bɛ se wagati min na o y'a sɔrɔ 1 fatura ne ye Fadiga ye sisan a n'a jɛɲɔgɔn 3 u tora ɲɔgɔn kan kaso la ne tun bɛ k'u lafasa an y'u lafasa sira damadɔ de kan fɔlɔ ye jumɛn ye
k'a fɔra k'u ye miliyari 2 n'a kunkan fɛn nin ŋanama kiiri tigilamɔgɔ m'a fɔ ko tiɲɛ t'o ye an y'u lafasa k'a fɔra ko miiri maa min ni o bilala a nɔrɔ Alphysseine nɔrɔ k'o n'a man kan parce que kɛlɛ kɛra de ko min tun bɛ yen n'o ye maire ye n'a fatura ko Alphysseine de kan ka bila a nɔrɔ ma fɔ ten sariya ka sira fɛ sisan a yera ko maa wɛrɛ nana bila a nɔ la n'o ye Alphysseine nana kaso la maa wɛrɛ nana de bila Alphysseine nɔ la min ni o a bɛna fɔ o jɔyɔrɔ min bɛ sɛbɛn kan n'a fɔ ma ko liste o t'a to k'ale ka se ka bila Alphysseine fana nɔ la an m'o makiti kɛ yan kunun tun ma kɛ conseil des ministres yan o ma bɔ n'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ la ko o sariya sɔsɔ bɛ yen an tun m'o fɔ an tun y'o fɔ an tun ma kɛlɛ kɛ k'a fɔ k'u ka ko mana kɛ ɲɛw ɲɛma fɛɛrɛ ka kɛ u ka kiiri ka kɛ kiiri ma kɛ kiiri kelen kɔfɛ maa 2 fɛnɛ bilala olu maa 2 minnu bilala k'u ma fɛn kɛ jamana bɛna mun jɔ u ye o ye waati min kɛ tɔɲɔn ser'u ma sisan an ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ bɛɛ de kɔnɔ n'o ye démocratie ye ko jamana sigidaw tɛ se k'a labaara maaw fɛ n'e ti jama ka danamɔgɔ ye ka sababu kɛ danaya bɛ bɔ e de yɔrɔ ka se jama ma o bɛ sɔrɔ mun fɛ e ka baara kɛcogo sisan n bɛ tila ka a conseil des ministres a sɛbɛn ci ma n'i y'a kalan i bɛna ye k'a fɔlen don ko minnu bɔra yen ko damadɔ ko dysfonctionnement n'o ye baara tɛ ka k'a kɛcogo la a fɔ min ma ko baara kɛcogo ɲuman k'o tɛ ka sabati ko ni sigicogo sariya yɛrɛ ka sira fɛ k'o ma sinsin c'est-à-dire que o ye maire ye ka taa sɔrɔ sariya ka sira tɛ sariya ka sira la o man ka k'a ye a fɔ an ma nin san damadɔ de kɛ nin kuma in na san 2 kɛ nin kuma na kɛra ten san 2 a san 2 kuma maliyɛn ye mɔgɔ joli ye ko minnu y'an dɛmɛ a la bon o malidenw n'i ko k'i bɛ olu tɔgɔla kɛlɛ kɛ a bil'i kunna ko n'i ye kasara sɔrɔ o bɛ yelela de koyi awɔ e kana siga la fiyewu parce que ale yɛrɛ min b'a gɛlɛya kɔnɔ ale mago t'a la o maliden fanba bɛ taa nin fa o de kama tɔw bɛ taa anw ta man di a b'a nɔ la kɔta dɔɔnin don ya hayila sibi Asimi ko sifinnakaw ma ko n'ale dɛsɛra ko sifinnakaw k'a bila u kunna k'u bɛɛ de dɛsɛra mais n bɛna min fɔ sifinnakaw ni dɛsɛlen tɔ man jan bilen na a ye kilimi k'an kunna sɛgɛn n'a ma ɲɛ ko kuran na an ka dɔɔnin bɔ tɔɔrɔ la tɔɔrɔ bɛ yen dɛ fɛn bɛɛ n'a la cɛ tɔɔrɔ bɛ yen o bɛ yɛrɛ ordonnance min bɔ fɔlɔ e yɛrɛ est ce que ne yɛrɛ ka bi émission kuma ninnu ala k'a sabati sinon n'u sigira ni jɔyɔrɔ yɛrɛ don la ilaha illallah tɛgɛ bɛ da page 2 page mais 4 page kɛ subhanallah fa bɛ ka bɔ minɛ k'a sigi n'a bolo pour que a kana ɲinɛ kɔ e nin bilen poche kɔnɔ n ka ka taa ni tilala ka émission na wari kɛ y'a bila poche kɔnɔ la ilaha illallah nka a bɛ nɔgɔya si bɛ tɔɔrɔ bɛ donc o siratigɛ la nin ye kuma ɲɛbilaw de ye kuma ɲɛbila minnu b'a to n'an bɛna an da don kuma minnu kɔnɔ o ka se ka ɲɛ ye quoi a fɔra ko t'a dɔn ko état de catastrophe d'urgence o de fɔra ko état de catastrophe national état de catastrophe national ayiwa sisan an bɛ se ka fɔ o fɔcogo yɛrɛ ɲɛna o sinon a tɛ se ka fɔ état de catastrophe naturelle o parce que gɛlɛya min b'anw kan ala ka latigɛ tɛ quoi an bolo n ko fɔcogo dɔ in ma ɲɛ n k'a kun ka kɛ naturel de est ce que o bɛ sɔn ne ma n'an bɛ se ka ko ye dɛ parce que n'a kun kɔrɔ de est ce que o de kun tɛ ko wɛrɛ cogo y'i tan yɔrɔ o ye an se la
an ye ɲɛbila baaraw kɛ kungo kana tiɲɛ kɔbolow kana tiɲɛ babolow kana tiɲɛ badigɛw kana tiɲɛ an ye baaraw kɛ ji siraw k'olu lafasa o bɛɛ kɔfɛ ji nana nacogo la an sigilen cɛdigi min ka bon o n'o ɲɛbila bɛɛ ye o ye tiɲɛni don an kunna an bɛ se k'o da ala kun mɛ an yɛrɛ ka taa an ka badigɛnw gere ka taa an ka kɔdigɛnw gere ka jiboli siraw mɔgɔ ka t'u sigi o la fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ anw fɛ sanu ɲininaw ka taa digenkolon se ka taa an ka baw gere sisan taayɔrɔ foyi tɛ ji bolo fo ni ji ma walankata ka don du kɔnɔ a tɛmɛ restaurant tɛ yen n'o kɛra kɔni an tɛ se k'o fɔ ko ala nɔ ye de. O ye an yɛrɛ ka waleya dɔw kɛlen o ye kɔlɔlɔ min s'an yɛrɛ ma. Awɔ o y'an yɛrɛ nɔ ye. Ala man ka jalaki o la. Donc o ye catastrophe état de catastrophe nationale ye c'est-à-dire que gɛlɛya min don an bɛɛ jara k'a kɛ sisan kɔni an bɛɛ b'a kɔnɔ sisan kɔni an bɛɛ bɛ jɛ sisan ka fɛn dɔ de kɛ sisan voilà an kana ala tɔgɔ fɔ o yɔrɔ la peut-être a bila l'o minɛn kɔnɔ peut-être on ne sait pas. A bɔra maa caman ye ɲininkali k'a la parce que maaw ma dege expression min fara c'est-à-dire kumasen min fɔra maaw ko a kɛ se ko fili tɛ bon an tila k'a ye fana mun y'a sɛbɛn u kalannen fana don. Mais ne kɔni bolo nin fɔcogo de ɲɛna dɛ an tɛna se ka ala ta bila na yan mais n bɛna min f'i ye o de kama sitakili ko la maire min n'o bɛ kaso la bi n'o Alfisini sitakili ka denmisɛnninw hali sini ni campagne kɛra bi ko maire ka ta ale bɛ k'a ye c'est danaya bɛ yen danaya de bɛ yen o danaya fɛnɛ ma suɲɛ o de kama n bɛ fɛ ka fɛn kelen f'i ye jamana a mara cogo la fanga bolofaraw ka ca minnu ɲɛsinnen don a bɛrɛbɛrɛli ko ma o ni minnu ɲɛsinnen don a kiiri ko ma bon jamana kɔnɔ an kunnafonidilaw fo ka taa se minnu bɛ tɔn kɔnɔ wulikajɔ la aw ka miirina jamana ko la o ni dɔ la kiiri tigilamɔgɔw ka miirina jamana ko la cɛ b'a sɔrɔ ko jan ɲɔgɔn na an bɛ si o de kɔnɔ an bɛna ordonnance ko de ɲɛnabɔ ni ordonnance ko kuma tɛ an t'a to yen an kan ka kuma an de bɛ kuma na i y'a faamu donc e bɛ se k'a faamu cogo di ko kiiri ta sira fɛ tuma min na an tun bɛ ka nin ko kelen min n'a fɔra conseil des ministres la ko waleya kɛra i tun bɛ k'o kuma min fɔ i b'a kalama k'i bɛ se ka taa kaso la o kuma kunkɔrɔ i bɛ ka fɔli min kɛ ko dɔ kɛra a tɛ sariya kɔnɔ e yɛrɛ mun bɛ k'o fɔ k'o kɛlɛ kɛ pour que sariya ka lakile e yɛrɛ bɛ se ka taa kaso la i bɛ se ka taa kaso la o ti dɛgɛ sisi bɔtɔ ye karatɔ da o ye i b'a faamu dɔrɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw m'u jɔyɔrɔ de dɔn mɔgɔw m'u jɔyɔrɔ de dɔn o fereke de bɛ yen quoi a dɔ la ni foroba ca tigilamɔgɔw jamana marali sira fɛ n'a fɔ ma ko administration n'o tun ye nin ta a ta wagati la a fana nin kɛra ko commune ma labaara nin wagati laban kɔnɔ cɛw tun bɛ kisi o ma u tun bɛ kisi a dɔ la kɛlɛ min nana don conseil communal kɔnɔ sitakili o kɛlɛ kisi tun bɛ k'o ma a dɔ la kisi tun bɛ kɛ nafolo min bɔra ko ka nin kiiri in kɛ ni maire dɔ minɛna n'a fɔra k'a fɔ ko wari de tununa n'o ko nana laban k'a kɛ ko wɛrɛ an da don min na caman tun bɛ kisi nin bɛɛ ma maintenant e sigi tubabu kan na a bɛ fɔ min ma ko docteur nana saya kelen kɔfɛ est-ce que an ma k'o kunna a bɔn b'o fɛ sisan ni kɛlɛba ni samasamaliba min kɛra ka taa ɲɛsin kiiri yɛrɛ ma parce que kiiri jarakila a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn bɛ sen na min ma faamu n'a bɛ se ka ye kɛnɛ kan o ye jumɛn ye a fɔra wari de tun na o wari in a wara min n'a ma ɲɛ mun nana a yira ko nɔ t'a la wari kɔni kɔrɔ ko maa min y'a n'o nɔ t'a la wari kan ka ɲini sisan maa min ye damakasi kɛ ka t'o sira fɛ mun de bɛna kɛ o la sisan sisan maa min n'a fɔra k'u bɛɛ ka bɔ yen ko ka sabu kɛ u ma sigi sariya kɔnɔ
k'u bɛnna ka bɔ yen ka sababu kɛ ko baara ma kɛ n'o ye dysfonctionnement ye k'u gɛnna ka bɔ yen ko ka sababu kɛ baara kɛ ko jugu yera o baara kɛ ko jugu bɛna to tan a man ka to ten kuma tɛ nin ye sa mais minnu tun bɛ ka kɛlɛ kɛ faso tɔgɔ la jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛni sira kan jamana denw ka lafiya sira kan i tun bɛ se ka taa kaso la fo ka to o kaso kɔnɔ nin bɛɛ bɛ tila ka kɛ tugun donc o b'a jira ko ne jateminɛ kɛ an ka jamana maracogo la kunkilenna c'est-à-dire que kunkilenna t'a la quoi ouais normalement ni fɛn ninnu man ka ɲɔgɔn majɛ kunnafoni ɲinibagaw k'a sɛgɛsɛgɛ k'a tiɲɛ n'a nkalon dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na o ni kiiri tigilamɔgɔ man ka fɔ ɲɔgɔn kɔ kiiri fɛnɛ ka waleya o ni forobaca n'o ye administration ye u ka man ka fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi a man ka fɔ ɲɔgɔn kɔ donc harmonie kan ka kɛ nin fɛn saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra dɔrɔn tiɲɛnikɛla b'a yɛrɛ ɲini parce que ni kunnafonidila ye tiɲɛni wale fɔ kiiri ka i sen don o la a bɛ kɛ baarakɛda min na kiiri ka o lakilen lafiya sisan kiiri b'i nɔ minɛ i nɔ minɛ cogo ye jumɛn ye ayiwa ji waraden b'a la ka ji waraden tɔɔrɔ bɛ yen dɛ o nana fɔra ko tɔɔrɔ tɛ yen dɛ i y'a ci ka bɔ a la sinon tɔɔrɔ bɛ yen tɔɔrɔ bɛ yen dɛ subhanallah i m'a faamu i bɛ minɛ ko i kana n'o dalu ye quoi k'i kana na dalu ye a dalu ye min ye n'i ye sariyaw fɔ a b'i ye ko tuma dɔ la min jalaki bɛ b'i kan e ka jate la par exemple mɔgɔ dɔw de y'a yamaruya ko ka Alfuseni sigi n'i y'o kuma fɔ ka tila k'a fɔ ko sariya ko nin de bɛ kɛ nin kɛcogo la a dɔ la kuma bɛ laban ka kɛ min ye ko e ye jɔn ye pour que k'i da don a la tan quoi e nalen kɔni dalu in ti lajɛ nka fɔ ko e ye jɔn ye pour que ka n'i da don a kan ka kɛ cogoya min na parce que ko fanga dɔ fɛnɛ de ye e ye dɔ fɔ ko sariya de y'o fɔ o tɛ fanga dɔ ye ko fanga dɔ min fɛnɛ bɛ yen ko fanga dɔ de fɛnɛ y'o bila yen donc toi t'es qui pour que k'o fanga kɔma sɔsɔ donc c'est comme sisan e kunnafonidila e ye nin min ye fanga dɔ ko k'a kɛcogo ye nin ye fanga dɔ ko k'a kɛcogo ye nin ye ko e kunnafonidila a bɛ ye k'a fɔ sisan e da dɔyɔrɔ t'o la bilen quoi i dun ye jamanaden i dun ye jamanaden wa i bɛ baara min fana la sariya de fana y'a ladan k'i ka nin baara kɛ nin kɛcogo fana la c'est comme ça a ɲagaminen don a ɲagaminen de don quoi donc a ɲagaminen in kɔnɔ cɛ dɔw dɔrɔn de bɛ maanifin kisi sinon kɛcogo t'a la dɛ dɔw dɔrɔn de b'i kisi sinon kɛcogo pɔr t'a la ala ka baw mɛn ka dugawu kɛ ani maliden sɛbɛw ala k'u mɛn ka dugawu kɛ donc o siratigɛ la sibi ni inondation ko in kabi 2000 août ɲinan san kelen de ayi san saba can ye kangarima da kɛ k'a fɔ ni e wulila ko i ka batigɛ kɔnɔna ko mɔgɔ tɛ sigi a la n'i wulila ko jiboli sira ko mɔgɔ tɛ sigi a la n'i wulila ko aw ka jitɛmɛ sira mun n'an b'a wele faransikan na ko fosew ko mɔgɔ kana taa fɛɛrɛ kɛ k'a gere ni e wulila ko ɲamanbɔnla kana taa ɲaman bɔ a kɔnɔ ni mi cogo dɔ i bɛ taa kaso la dɛ a caman taara kaso la ayi jiboli sira ma girin ko dɔw ma wuli k'u kɔgɔ don a la n'u kɔgɔ ma kari a ka jɔ ka sɔrɔ ka girin o ma kɛ a fiɲɛ minɛ yɔrɔ fɛn fɛn a jitɛmɛ sira fɛn fɛn i b'a sɔrɔ dɔw b'a kɛlɛ kɛ cɛkɔrɔbaw musokɔrɔbaw sigida dugutigiw a dugutigiw b'u yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔ i bɛ sɔrɔ ka taa béton armé ye n bɛna min f'i ye i bɛ ka sigi 2013 kalo i bɛ ka sigi san an filɛ nin kalo min na ni uti kalo ye o fɔlɔfɔlɔ min kɛra i bɛ ka sigi wagati
ji ye gosili kɛ commune 1 2 4 IBK nana fɔ ko béton armé minnu bɛ yen ka jiboli siraw giri ko fɛrɛ bɛna kɛ cɛ k'u bɛɛ wuli ka bɔ yen. recensement yɛrɛ kɛra fo bi ko mairie kan ka caterpillar ɲini caterpillar kelen 5 millions o y'a bila mairie ka bolo kan fo bi a ma ci papa wali sini o jiboli siraw bɛ girin nin cogo kelen na n'i wulila ka taa ɲininkali min bɛ k'i la kuma dɔ la c'est-à-dire ni e ye e ko k'a ti kɛ quoi sariya dɔ de ko k'a ti kɛ quoi o sariya ti lajɛ dɛ mais ko e ye jɔn ye pour que e k'a fɔ ko kari kana na k'a ka so jɔ kɔdingɛ kɔnɔ quoi o kɔrɔ ko u tigɛra n'o sariya in yɛrɛ la o de kama ne ko ɲɛ t'a la n'i yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔ don min na c'est-à-dire maa mana yɛrɛ sɔrɔ ka sa i bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala ka ko ye nɔgɔya sinon n kan ka nin kɛ n ka nin kɛ maliko la n kan ka nin kɛ n man ka nin kɛ n kan ka nin fɔ n man ka nin fɔ cɛ o dɔnnen tɛ dɛ n'i ka fɔta bɛ tɔɔrɔ kɛ don min na o don o tɔɔrɔ bɛ jigin i kan k'a fɔ ko i ye min fɔ tiɲɛ don nkalon don o t'a la dɛ a ye min fɔ a bɛ tɔɔrɔ de kɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ kaso kɔnɔ kuma bɛ yen a ko kɛra baara ye donc sisan nin du bayirika min fɔra ni mɔgɔ bayirika min fɔra ni tɔɲɔw sɔrɔ sisan n'an b'o tɔɲɔ kɔnɔ bon maintenant minnu m'an bali jiboli siraw parce que an ye mankan dɔ kɛ sara yɔrɔ hɔrɔnanti o ni hɔrɔnya wa mais n ko dɔw de ko k'u ka yɔrɔw bi ka taa tigɛ k'u ka kungow tiɲɛ ka siraw tigɛ hali sini u b'a kiri la u ka mɔgɔ minɛna k'u datugu an y'o kɛlɛ kɛ yan bɔli kɛra mais a kiri ma jɔ fɔlɔ. honorable Zein catastrophe nationale in décrételen kɔfɛ ministre min bɛ siraba ko kunna ni mun bɛ yen nɔ dugukolo ko kunna u tila ka segin ka na min fɔra 2013 k'u bɛ n'o baaraw sabati ko mɔgɔ min talen don so jɔ ji tɛmɛ siraw la k'u bɛ n'o ci o y'a kuma fɔ kura ye tuguni a tɛna kɛ n'o ye mesure d'accompagnement ye état de catastrophe nationale min décrétera Sibi Konebugu filɛ nin ye commune 2 la o dugutigi sɔnna k'a ka ɲɛnɛmaya bila yaasa dugu in sigi bɛ se ka ɲɛ cogo min na yaasa jiboli siraw ka lafasa yaasa sira ka bɔ u ka bɔ sigicogo kɔrɔman kɔnɔ Sibi tiɲɛni bɛ ka kɛ yen ji fɛ olu dugu bi ka wuli de ko a ye na anw ta ka sira bɔ olu ta sira ma bɔ minnu kan mɛn ko an ta ti bɔ ɲɛsin bɛ ka ko ma ayiwa a kɛra baara ye c'est pourquoi Yagu bɛ se ka nisɔndiya ko dɔ la Mali kɔnɔ anw nisɔndiya man d'a la parce que e b'a dɔn problème ye ani nin fɔra dɔrɔn Yagu bɛ nisɔndiya n'o kɛra lafiya bɛ na diɲɛ wara de bɛ problème ye min ye wa minnu tɛ fɛn kalama jamana kɔnɔ la olu de b'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u ka hakilina diyagoya an minnu bɛ k'o kalama o de bɛ ne yɛlɛ parce que ne bɛ ni dama min dɔn n'an da doro la an bɛ taa c'est à dire que minnu kɛmɛ de a ye n'an ka sira bɔ ji ka tɛmɛ olu tɛ ka lamɛn ne bɛ ka yɛlɛ ji bon an ka yɛlɛ dabila mɔgɔ t'a dɔn n'o ye kojugu a la an bɛ k'an bolo fili cogo min na a ye na ni juru ye an ka bolo siri ne kɔni ye n bolo croiser fɔlɔ subhanallah kɛra baara ye c'est-à-dire minnu bɛ ka kule ka na k'a ye na ko kɔngɔ bɛ na n bɛna sa ne ko est ce que an tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka kɛ comédien ye pour que an ka tiɲɛ fɔ on dirait comédien dɔ y'a ɲini Sikaso a bɔra a ye tulonkɛ kɛ a taara laban kaso la Kante fana nana wagati dɔ la a ye tulonkɛnin dɔ kɛ Kante taara tuuru cɛ kaso da la an tɛ dɔwɛrɛ ɲini a dɔw la an tɛ kɛ imam ye o bɛɛ bɛ camanba de bɛ kaso la yen dugutigiw ni a kɛra baara ye ayiwa an ka fɔ nin fɔcogo in na dɔrɔn a nɔgɔn a kɔni ka nɔgɔn parce que a ka gɛlɛn dɔɔnin quoi fɛn ninnu i b'a dɔn gɛlɛya kɛra min ye Maliko la o de ye mɔgɔw fɛn o fɛn bɛ ka fɔ fɛn fɛn bɛ ka kɛ quoi a bɛɛ kɛra ka tɛmɛ quoi
bon e mɔgɔ minnu b'a ɲɛdɔn i ta ye walawala parce que i b'a ye quoi parce que nin ye lama da kɔni ye ko ne b'o lase makɛ yan o kɛra yan an ma wuli ka taa kɛnɛ kan an taara kɛnɛ kan dugudenw ni dugutigiw faralen ɲɔgɔn kan k'olu bɛ fɛ u ka yɔrɔ sira ka bɔ ji ka tɛmɛ olu tama ɲɛ sɔrɔ minnu kama k'olu ta tigɛtɔ tɛ ayiwa sisan o fana ye jumɛn ye